ko mbanimake do ɲininkali kɛ ko ala ko ale ye hadamaden da a ka sawura la ko kuma ye tiɲɛ ye wa ni tiɲɛ do ko o kuma laɲini ye mun ye ala ko adama de khalaqa allahu adama ala suratihi ala ye adama da a ka sawura la ala ka sawura la hadisa wɛrɛ bɛ o tafsiri khalaqa allahu adama ala surati rahman ala ye adama da arrahmanu ka sawura la ala yɛrɛ ka sawura la o kɔrɔ ye mun ye ashamiu albashiru lahu wajihu wa lahu yaddu wa lahu rijlu ala ye adama da ala ka sawura la kɔrɔ ye mun ye ɲa bɛ adama la ɲa bɛ ala la bolo bɛ adama la bolo bɛ ala la sen bɛ adama la sen bɛ ala la mais a tɛ komi ala sawura ani adama cogo bɛɛ ye kɛlɛɲɛ fana 100% laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir ala ni foyi tɛ se ka misaliya ɲɔgɔn na ala ye mɛnni masa de ye donc ala ye yeli masa de ye donc laɲini ye de ala ye adama da ala ka sawura la mana ashamiu albashiru lahu yaddu wa lahu rijlu ala ye mɛnni masala ala bɛ mɛnni kɛ ala bɛ yeli kɛ ewa min ye ewa bolo bɛ ala la senw bɛ ala la laɲini ye nin de kelen bɛ yen nɔ n'ale ye wasakan ni fɛn minnu kɛ jinɛ ko yɔrɔ la o b'a minɛ o ka nɔgɔn ale ma ale t'o tigi jate kosɛbɛ kan filanan min bɛ yen nɔ n'ale b'o jate o b'a sɔrɔ o ta gɛlɛn ka na ale ma fɔ jinɛ ko yɔrɔ la jinɛ ko man b'a bolo o yala ale bɛ ni ala bolo na ni ale bɛ kɛ n'a bɛna kɛ ni fɛn ɲɔgɔn cɛ. ko ewa mɔgɔ dɔ ko jɛɲɔgɔn fila b'ale bolo jɛɲɔgɔn dɔ in ni ale ye fɛn o fɛn fɔ ye diinɛ ko la o b'a minɛ a bɛ baara kɛ n'a ye a tɔɲɔgɔn dɔ in ni a ye min fɔ o ye o t'a minɛ o yɛrɛ ye kɛlɛ bɛ ta k'ale sɛgɛrɛ kɛlɛ ka jugu ale kan mais min t'ale ka kuma minɛ n'a kɛlɛ ka jugu a kan ko ale bɛ o de minɛ kosɛbɛ minɛ cogo ɲuman na ka tɛmɛ dɔ in kan ko ale ye munafaki ninnu ɲɔgɔn cɛ wa ayi e ye bisi ɲɔgɔnya ani kanu dɔ yɔrɔ de la dɔ yɔrɔ tɛ min ye min wuro ilimani alhubbu fillah wal bughdu fillah limaniya juru belebeleba dɔ de ye n'i bɛ mɔgɔ kanu ni ala ko ye n'i bɛ mɔgɔ kɔ a kɔ ni ala ko ye min bɛ teliya k'i jaabi n'a bɛ sɔn ala ko ma a jɛnnen don ni ala ko ye o de kanu ka kanu bonya ka jɛɲɔgɔnya bonya ka tɛmɛ nin kan min ni hari silama de do de mais ni e ye min fɔ a t'a minɛ a bi kɛlɛ fana e yɛrɛ bɛ tiɲɛ ni diinɛ min kan a bi kɛlɛ o la silamiya hakɛ min b'a la jɛɲɔgɔnya ni o ye ka kanu n'o ye ala sɔsɔ hakɛ min b'a la i k'a kɔ ni o ye mais min bɛ ɲuman kɛ dɛ a bɛ ala bato a bɛ ɲuman kɛ a bɛ fɛn kɛ dɛ i gɛrɛ o de la kosɛbɛ i k'o de kanu kosɛbɛ i k'o de jɛɲɔgɔnya kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan donc e filɛ ka bisi ɲɔgɔnya ni kanu ni jɛɲɔgɔnya dɔ yɔrɔ la de a man ka dɔ yɔrɔ min donc min ni silamiya ɲuman b'a bolo a b'i ka kumaw lamɛn a b'u mɛn a b'i kanu bato kan o de kanu ka tɛmɛ nin kan ko dɔ ko olu bɛ sali yɔrɔ min cɛkɔrɔba dɔ bɛ n'u bɛ sali a bɛ jɔ mais ni ale ye dɔɔni kɛ n'a ye dɔɔni kɛ jɔli la a bɛ sigi ko n'a sigira a bɛ wo min tɔn wo dɔ bɛ tɔn yala a ka sali kɔfɛ a ka to safa la mɔgɔ jɔlen ma wo min tɔn a sigilen b'o tɔn cogo di ɲana i sigilen bɛ palasi min ta i jɔlen kɔni t'o ta ni mɔgɔw bɛ kuma u ka kumaw kɛ ni jɛlanya ye donc cɛkɔrɔba min ye nin ye ala ko fattaqullaha masatatu e tɛ cɛkɔrɔba ka lahala don ale yɛrɛ de b'a ka lahala don n'a y'a sɔrɔ a tɛ se ka mɛn jɔli de la ala bɛ se ka hakɛ min jɔ ala y'o de bila a kan n'a seginna a dagara a ka sigi ni wo tora i gɛrɛ a la kɛ ni wo tora e k'i gɛrɛ a la a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na
mais wota ayira ko ale ka salli safa kofe abe jo safa la de kaka jole hakke de kala hakke min bila kana shebe jole minna aboke ni ashegena ewa ube atese ka tojo abe sigi fenta ka wala donc ni wo toray girala adabu be na fata ni konko ole na dara marame bo koni mogo nana e ka do dala ko kanka adabu mun ko take ko do be konko be dare konko te salamu bila bo na ya soro ebe sokono min nana do dala bafu abado ebe yorola na ye salamu ke ibame salamu de be bila folo ni nana mogo ka do dala adabu salamu de bila ka salamu bila fo sinya saba na mi lamina ibe sagi bo don kama ko ni soneri soro dala fana ibe soneri gosi o de be bila salamu lola ni eye soneri ngosi wakati mi anana ko jondo iba fu ne karasa de do ibe salamu bila ka wakati ube ni yere yado ube yoro mi te salamu me ne ni da konko ba me be da konko ba shi to le be da konko bo don kama ko da konko le adabu bala kana ke konko ko da konko fo ka mo toro ni da gosi ibe makononike ni mogo nana fule ni mogo mana ibe sagi ka gosi ibe makononike ni mogo nana fule ni mogo mana iba gosi sinya saba ni mogo mana ibe sagi ni mogo nana o wakati ako jondo ibi togo fo ibe salamu bilaka ibe je nyina nyamariya nyina fe bo ko arawati bo munum be ke farda ko arakantani fula ko juma do be ke cogodi juma nye nafilate juma bolo arakantani fula min fora afora salli fana farda salli nunu de juma sentola juma de nani bo o ko fede me juma nye nafila kerekerele madama ciden ko doroni nana juma la eri mi hakke min kan no ye doro ko salli sanal mami kana me nafila kerekerele madama nafilatul mutlaq o de be jumanye hakem min mo sebe hakem min nadro sanal mami kanay bo salli mais nafila kerekerelente jumanye fela bolo mais juma ko fela la arakanani be parce que juma ko fela la kuma fula de be abdullah ibn umar ko juma ko fe ko ya yera kan fula salli ka fara ciden ka akasokono harisa do nana ciren ko ni mo minye juma salli ikara kannani salla ko fe ni hadisa fula ko fara nyon ka kuma chaman nana la do ko juma ko fe ni ebeti ka sode katan nafila ke ko ni tarika so arkan fula salli min ni ebe ewa salli juma ko fe ni be salli misiri de kono nani salli ko parce que ni fula salli mo kana mi ko sagere ka juma salli la ko ni ba salli misiri kono nani salli mais ni beta salli ka so kono fula mais Cheikh Abdallah Bumbaji ko akon ni nani akera sa iye salli misiri kono adagare kan nani salli i salli raka do kono adagare kan nani salli donc la kul hal juma ko fe nani ba ko fe mais juma nye nafila ta bolo nafilatul mutlaqa ibe se ko ke mais nafila kere kere madama bo ko ni ambalma do ko alaya ni alaya le jarabi mana ani wali muso do ye tilonke ke mana ka jenyonya ke ka jene yake ko an misara ko do ko tobu sarati ka fo a ceyede atigi ye fitina kuma fo ninte be jene ya minni soro ibe tubi ni ala cere e piki yere sutura yere kana fo moy ni ala yi sutura mo ma bo kalama ito ire to ala ka sutura la i kana lakale moye ini ala ce konenja tubu dusukun kalasi dusukun kono i ka tubu kata alama kana fo mo sire ewa iya ke muso min no fe fana muso in fana sutura man satara muslima satarahu Allah fi dunya wal akhirah tiren ko ni mo ye muso ewa mo sutura
silama sutura ala bi sutura jani lagara muso in fana sutura i kana fo mɔgɔ si ye ni muso ne n'a delila ka nin kɛ i kana fo mɔgɔ si ye i yɛrɛ sutura i ka muso in sutura i ka tubi ka taa ala ma a tɛ daga ye i ka taa fɔ a cɛ ye parce que n'i y'a fɔ a cɛ ye fitina damadɔ b'o la a fitina dɔw bɛ ka na e yɛrɛ ma fɔlɔ est ce que i bɛ bɔ a la fɔlɔ bɛ tɛ bɔ a la i bɛ risque la o yɔrɔ la fɔlɔ a filanan muso a bɛ bɔ a la ou bien a tɛ bɔ a la o fana bɛ danger la i ma n'a kɛra cɛ dɔ ya kɛlɛya ka bɔ n'a ta muso marifa ci muso la ka faga ou bien n'a muru don a kɔnɔ ou bien a nɔgɔman de ye a n'a bila donc nin ye fitina kuma ni balawu kuma de o de y'a to ala ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula ala ko kana kuma fenna min dɔw ne t'i bolo i ka dɔn i tilon i ɲɛw i dusukun ala b'i ɲininka nin bɛɛ la de o de y'a to ko ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ kala yɛrɛ kalanbaga k'i yɛrɛ kɛ diina dɔgɔtɔrɔ ye ko o tiɲɛli ka bɔ ka tɛmɛ farikolo min y'i yɛrɛ kɛ farikolo dɔgɔtɔrɔ ye k'a sɔrɔ i tɛ dɔgɔtɔrɔ ye min tɛ farikolo dɔgɔtɔrɔ ni min tɛ dɔgɔtɔrɔya dɔn a y'a yɛrɛ kɛ farikolo dɔgɔtɔrɔ a taara mɔgɔw wɔpɛrɛ i sara n'a y'a sɔrɔ i n'i ka diina sara i bɔra diɲɛ de kɔnɔ i perdira diɲɛ de la mais i ka lagara ɲana mais ni mɔgɔ min ye i yɛrɛ kɛ diina dɔɔni kɛbaga diina dɔgɔtɔrɔ ye k'a sɔrɔ i tɛ diina dɔn ni e bɛ mɔgɔ min faga i y'a ka diina diɲɛ n'a ka lagara de tiɲɛ e bɛ mɔgɔw ka diɲɛ de an'u ka lagara i b'u ka diɲɛ ni ka lagara bɛɛ de tiɲɛ donc nin ye nkalon de ye nin tɛ bɛn tuubi i ni ala de cɛ et puis k'i yɛrɛ sutura kana fɔ mɔgɔ ye muso in sutura kana fɔ mɔgɔ ye bon ko denmisɛn fitinin minnu bɛ faatu u ma baliguya silamɛdenw ni kafiridenw différence jumɛn bɛ min ye silamɛdenw de ye sɔsɔli tɛ dɔɔninkɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ wala olu bɛ arijanna silamɛden denyɛrɛnima bɛ faatu ou bien a bɛ faatu ka sɔrɔ a mɛ baligu olu bɛɛ bɛ arijanna dɔɔninkɛbagaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ la ciden ka sannayɛlɛ an fa ibrahima a ko ale y'a sɔrɔ a sigilen don a ko sembɛlen bɛ bayitul mamuru la denmisɛnninw caman b'a a kɔrɔ a ko ale ye jibrila ɲininka ko nin ye jɔn ye a ko nin ye fa ibrahima de nin ye bayitul mamuru de denmisɛnnin minnu filɛ a bolo yan silamɛden minnu fitinin bɛ sa olu de bɛ ibrahima bolo yan o de y'a to i ma ye a bɛ duwawu la wajalahu fi kafalati ibrahim a bɛ denyɛrɛni den fitina n'a ma baligoya n'an bɛ salla k'a b'a duwawu la ala i k'a don ibrahima ka lamɔ na u bɛ lamɔ ibrahima de bolo ye olu bɛɛ ye arijannadenw bali u bɛ surunyaliden ko faw ye yɛrɛ ciden ko muso si tɛ tuma min dɔ ma ye muso waaju a ko muso si tɛ ni den saba bɛ faatu ye ka taa i ɲɛ lagara fo lagara dɔw bɛ kɛ i ni jahanaba i bɛ don i bɛ kɛ sutura i ni jahanaba cɛ muso dɔ ko fula don a ko hari den fula muso min i den fula fitinin fatura i ma baligoya u bɛ kɛ sutura i ni jahanaba cɛ u bɛ ala deli ala ka n'i don jahanaba kɔnɔ u ko an ma ciden ɲini ka kelen kɔni la an ma ɲini ka kelen na mais a ko den saba muso o muso ni den saba faturu ye den fitinin u bɛ don i ni jahanaba u bɛ kɛ sutura i ni jahanaba cɛ ni fula faturu ye u bɛ kɛ sutura i ni jahanaba cɛ donc silamɛdenw bɛ arijanna de kɔnɔ sɔsɔli t'o la u bɛ surunyalidenw kɛ u bɛ ala deli u bangebagaw ye yɛrɛ mais min ye kafiriw denw ye musiriku kafiriw denw sɔsɔli nana o de la dɔɔninkɛbagaw bolo dɔw ko u fana bɛ arijanna kɔnɔ dɔw ko ayi ciden yɛrɛ ɲininkara sehelu bugari kɔnɔ ko musiriku denw yomali kiyama dɔw bɛ kɛ cogo di ciden ko allahu a'lamu bima kanu amilina a ko n'u tun baligoyara u bɛna baara min kɛ ala de b'a dɔn wala dɔɔninkɛbagaw ko kuma sahalen ko min ye musirikiw denw ye yomali kiyama dɔn ala yɛrɛ de bɛ olu lajarabi komi fatara duntew ala yɛrɛ de b'u lajarabi ni ko dɔ ye n'u y'o kɛ min sɔnn'o ma u y'o kɛ kiyama kɛnɛ kan ala b'a dɔn deja hari diɲɛ ne tun baligara i tun bɛ kɛ silamɛ ye i bɛ taa arijanna ni ala y'u ɲamara ni min ye kiyama kɛnɛ kan ni min bann'o la ala b'a dɔn yɛrɛ a ka dɔnni la yɛrɛ ka kɔrɔ k'a fɔ hari diɲɛ kɔnɔ ni tun baligara a tun bɛ n sɔsɔ dɛ
yebe ta jahannaba kono donc doni ko ko dewa ninde do buka de ko fana be arjanna kono me chama be ninde kenya ko ciden ko Allahu a'lam bima kanu amilina mushriku don kafiru don nu tumbalu gara ala de bado ubena baram min ke la gara la be wulula jarabini ko do de kere ni munu bal ko de wawal ma dem tan ni be daga ha dem tan ni islam dina ka ko ka ta bo ko ni yorola no ko e wa ahli sunna jamaa ka dala ante sereya mu ko kere ye ko karsabe jahannaba ube karsabe arjanna ko ube demisenu be baligu demisenu ta an ko Allahu a'lam bima kanu amilina men ni mu go baligu yara da kafir yara an ba fu goro bali da kafiri bebe jahannaba kono nimbe fo mogo sara kafiriya la ibe jahannaba kono ibe do jahannaba mogo sara mu'minin ambe arjanna jiguye mu'minu silama nyuma ambe arjanna jiguye mogo sara kafiriya ka abe jahannaba kono me karasa kafiri do ibe do jahannaba do mogo tese ko deke ka mogo kere ya karasa ebe jahannaba e kafiri de ebe jahannaba ite se ko defo me kafiri bebe jahannaba kono ube kafiru bedo jahannaba kono ibo fo ika dala udisukun kono fana ne kamugo kerekera karasa hari ne kafiru rabe jahannaba kono ahli sunno jamaa kamugo ko ninde dankaniya tibolo bal cheikh salih fawjani nyinen kara hari min yere sara kafiriya ka asara kafiriya ka de ne e ka fo karasa sara kafira de ka be jahannaba kono akolla ako yala nimboto min temena ni ala che bodo iba soro do ya kan yana mu yabde ke kafira la misaya shikara nala nani ala cha tubira la ya katubu mina am todo wodi ya to mugo kerekerele kana fo karasa be jahannaba kono ube mugo kerekerele hari na sara kafira de ka kana fo karasa sara kafira de ka be jahannaba ko dankana tibolo sana ka bo jiyan kono nimbo wakati ana tigi ala min temina ni nyogonche itodo me iba fo ko ni kafiri bebe jahannaba kono ni kafiri sara be jahannaba kono iba fo ni chogola me mo kerekerele antodo bon ala kambe sababama ko muso do ko akwa ale sew si sera sambi saba ani kele amafuru mais ale ye sunna de famu abe sunna de kono aye sunna de famu ale ba fe ka furu sunna mugo de ma mais ale ka bange bagaw ulu fana ta fe ka ale di sunna mugo ma mugo munum ba fe ka bo ka ale nyini ulu te sunna mugo ale ta fe ka furu ulu ma bange bagaw fana ka waliju fana ba fe ka furu ulu de ma u ta fe u ka di sunna mugo ma ale be ninke chogodi bo ambe ala deli ni hamini ni kamini ni degum mimbe muso chaman ka jamana in kono ala ka nani sariya ala ka nani fone ala ka nani yelemaye ka buka jamana falendo ninna nin kibariya min bena ne yere la telefone la na do yere be déplacer kana kacha alhamdulillah jiya ni situ da yelele sunna wajilu munum be ke tauhid wajilu munum be ke kata arabu tala kana anyere ka jamana kono wajilu munum be lamme muso chamani demiseni chama fonnan kay muso manu santani woro santani shegi kata samuga kata sambi saba abeba ke ka sunna famu ka dina famu ka salafiya famu mbafe ka furu sunna mugode ma mbafe ka furu chede ma mimbe sunna ni salafiya kala famu salaf sali ne ibasoro na ba ma ba ibasoro ni afa banna udegu belebele ba de buka adegu belebele ba de buka bange bagaw nyode fo har golo fula nko folo ni ala ye muso ka woliya de fama ya di mani ka hakilina nyumande hakili nyuma mimbila ani ika hakili kabo
kateme de muso in kai hakkili kabo katema baka ala ye min ke cɛ a ma kɛ muso hakkila cɛ hakkili dafalen don ka tɛmɛ muso kan pour i ka se ka dɔnyɔrɔ ɲuman ani diinatigi ni jogo ɲumantigi i k'a ɲini denmuso ye k'a d'a ma parce que n'a ka ko tora ale ye bolo ale ye denmisɛnnin a bɛ se ka taa dilo fasigi dɔ ma o b'a tromper ka nɛn jɛ a b'a furu a b'a ka diina tiɲɛ a bolo o de dira e ma o de kama ayiwa fɔlɔmɔgɔw fana u tun bɛ nin kɔlɔsili kɛ a bɛ tunga la o wari b'a bolo wari t'a bolo a bɛ nin cogo la u tun tɛ nin kɔlɔsi olu bɛ ayiwa i ka mara cogo de lajɛ k'i ka diina lajɛ ani ka sabali n'i ka muɲu ani ka jogo lajɛ u bɛ suwajeli kɛ ka denmuso ta ka d'a ma ou bien ni mɔgɔ min ye denmuso ɲini b'i ka ko sɛgɛsɛgɛ ni ninnu sabatira la a bɛ d'i ma mais sisan kɛra cogo di denmisɛnninw musomanni san 16 san 17 san 18 san 20 ka taa hakkili ɲuman bɛ olu de la ka tɛmɛ bangebaga musoman san 60 san 70 kan hakkili ɲuman bɛ olu de la ka tɛmɛ cɛkɔrɔba san 70 san 80 kan parce que e denmuso bɛ san 16 san 18 a ko n fa ne bɛ diinatigi de ɲini min jogo ka ɲi n mako tɛ nafolotigi la e fa b'a fɔ hali bi ko karisa bɛ Ameriki furu o ma karisa bɛ Faransi furu o ma karisa ye kɔmarasanba de duw b'a bolo furu o ma est ce que san 16 ni san 18 hakilina man ɲi ka tɛmɛ e kan ale ka hakilina ɲana ka tɛmɛ cɛkɔrɔbatɔ kan e ɲa bɛ diɲɛ la ale ɲa bɛ lahara la denmisɛnnin san 16 san 17 san 18 u ɲa bɛ diɲɛ la fa cɛkɔrɔba san 70 san 60 ani musokɔrɔba olu ɲa bɛ diɲɛ la kabako tɛ nin ye mais nin bɛ ciden ka hadisa sabatili de yira yaharimu ibn adamu yashibu fihi isnatayn hubbu dunya wa karahatul maut ciden ko hadamaden bɛ kɔrɔya ko fɛn fila bɛ kurakuraya la fɛn fila bɛ denmisɛnniya la ale bɛ kɔrɔya ka taa dɛ mais fɛn fila b'a kɛ ka kɛ denmisɛnnin ale la diɲɛ kanu ani saya kɔniya ciden y'o de fɔ dɛ hadamaden bɛ kɔrɔya ka taa nin fɛn fila fana bɛ kurakuraya la i la ka taa o de bɛ cɛkɔrɔba caman ni musokɔrɔba caman na se ila marahimarabi denmusow bɛ nin degun la dɛ an bɛ ala de deli ala ka na ni yɛrɛma ye k'u bɔ nin degun la donc silamɛya sariya de bɛ u bɔ nin degun la saudiya filɛ n'i ye nin ɲɔgɔnna f'u ye o b'a fɔ ko i ka taa mahakama la taa kiiritigɛla yɔrɔ la dɔrɔn n b'a fɛ ka furu diinatigi min ni jogomatigi min an b'a ta kɛ kin d'u ma minnu b'u ɲini n t'u fɛ n bɛ min fɛ a banna kin d'a ma u b'a wele de dɔrɔn a d'a ma bɛ min fɛ ni diinatigi la jogoɲumantigi la a d'a ma n'i ma sɔn ka d'a ma u b'a fɔ n ye walijuya min la kiiritigɛla b'a furu foyi tɛ se ka bɔ a la fana mais o tɛ yan ni o tɛ yan ni n ye min fɔ hali bi an bɛ min fɔ a ye sabali kana furu fasigi ma dɛ mɔgɔ o mɔgɔ tɛ sunnamɔgɔ ni bidiyamɔgɔ de don fasigi de don kana fura ma dɛ ala mina i ka sabari i ka ala deli hali bi i ka ala deli a ka bɔda k'i ye ala ka yɛlɛma k'i ye ka bɔda k'i ye ka hakili ɲuman di ka bangebagaw ma n'u bɛ se ka diinatigi ni jogo ɲumantigi ɲini cogo min k'i d'a ma i kana taa furu fasigi ma ou bien i kana taa furu bidiyamɔgɔ ma n'a b'i ka diina tiɲɛ k'i ka diina diɲɛ tiɲɛ bolo k'i ka lahara tiɲɛ bolo donc mɔgɔ min n'i yɛrɛ y'a dɔn u nana ni min ye sunna kɔni bɔ a bolo mais sunna ma fanci a bolo baaraw dɔ b'a bolo ni sunna tɛ ou bien fasigi baaraw dɔ b'a bolo ni ma furu nin ma n tɛ se ka to furubali ye dɔɔnikɛmaw ko u n'a ɲɔgɔnna degun ni darura bɛ se ka i dɔgɔ la ni min sɔrɔla sunnamɔgɔ de mais e b'a fɛ a ka kɛ sunnamɔgɔ 100% ni salafu taabolo min ye ou bien dɔɔnikɛbaga ni diinatigi min a ma kɛ o de ye mais a fana bɛ sunna la donc e yɛrɛ y'a dɔn u filɛ ka min yira ni ma furu ni ma hali bi ne bɛ minnu fɛ n t'o sɔrɔ dɔɔnikɛbaw ko darura kama e fana kan sigilen kana to ten o n'a ɲɔgɔnna i bɛ se ka fura ma lala ni furula o ma i b'i jija n'a y'i kanu i b'i jija i bɛ se ka yɛlɛma ye dɔɔni dɔɔni cogo min fo ka taa dafa fo ka taa dafa o yɛrɛ n'i bɛ min ɲini 100% i m'a sɔrɔ n'i ye min sɔrɔ sunna b'a bolo mais sunna sɔsɔli b'a bolo yɔrɔ dɔw la i bɛ se ka furu o ma degun kama haju kama i bɛ se ka furu o ma e fana ni jija o ma ka yɛlɛma dɔɔni lala o fana defo minnu b'ara a bɛ se ka dafa cogo min an bɛ min fɔ ye nin de an bɛ ala deli ayiwa ala ka nin degun bɔ musomanninw kan dɛ a bɛ musomannin caman de kan dɔw baw bɛ balami a tɛ kɛ kinto ɲanamaya la dɔw fa bɛ balami a tɛ kɛ dɔw fa ni ba bɛ balami a tɛ kɛ
iteke sabana ube ni ebe tawra norola minna ni korola ube iteke fulana iteke sabana iteke nani nai demi senu nyu nya temen ni bela sis alhamdulillah santani woro fure santani segi ni ko korola chogo choga ba fu makotola ni ko dina ni jogode ni ko ewa muso chama mimbola ba fu makotola ni ko dina ni jogode me che korba sambi wolon fula sambi woro ulu beta kuma kaybu yeredela ko na taw ni furula ma bikete ebe kaybu do ebe ko dogolendo ni nye jahiliya de aniki jigi jugu yani alay Sheikh Abdallah Bumbaji ko akum muso chama nye lafiya soro chokorba bolo demiseni mo soro bolo akoy be lafiya do soro chokorba furula muso chama nye lafiya do soro chokorba furula o lafiya nyugona te min furula demiseni ma alakan kisina kan tanga alaka bange bago ni wolijo alaku la famu nube hinna ka demuso ma mugo me ka demuso sera santa sambi sabani kele hari bi ebe e bolo aba fe ka furmina te dama hinna be biskuna hinna kisekelente biskuna nko Sheikh Salim Muhammad ibn Salim Usaymin ako dembe demuso do fato sasato aya fa dangane demuso sera furula ni cece bora no fe fateso ni cece bora no fe fateso parce que hari odo nye Bumbaji ka kitabu min fa bofo akoni muso sera furu mama furu musu ce nege bala ma furu abe banade do bilala wakati be abe banade bilala ce fana bo chokola musulmani te furu abanana abana bagato mugo munum ba koro ako aya fon faye furu kadinye adonnan ni furu ce ne fule kasa ko nya kono ni lagara don na be kiri tige ala koroy ayen ni fon faye ko yomal khama do nya makono ni khiyama do nya anka kiri tige ala fe furu jaranye furu kadinye ce bora no fa banna kandama de musomani deni nyen fo dora nin tigera afatura buno semina ko akon musomani bugo tigina aka kuma laban keranende aya fon faye ko kiri binna ce qiyama ala kan kisi kan tanga ko sabali bangi bago ko sabali aka sabali ni e ko bale de ka herafe ni ale fana yen minya ko be dola e pina dora da fana la bademe parce que ale ya dabo dina min kamane ala ko de kam ala ko min kam ala de bademe mais fule ka yoro munu nyine kibe ta doye o te e yere te foy sora la ni nimisate e puis ale fana te foy sora nimisa parce que ala kote o jinya ko de do ani nata hakilina munu be chokorbala hakilima munu be su musukura be jinya ko ni nata mais ale ya hakilina min tawe dina de way ala ta de ala bale de me katemeka ala kan kisikantanga subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko mbani make do yin kalike ko ala ko alai hada madenda aka saurala ko kuma cinyayewa ni cinyado ko kuma lanyine munye ala ko adama de khalaqa Allahu adama ala suratihi alai adama da aka saurala ala ka saurala hadisa worebe o tafsiri khalaqa Allahu adama ala surati rahman alai adama da arrahmanu ka saurala ala yere ka saurala o kore munye ashamiu albashiru lahu wajhu wa lahu yaddu wa lahu rijlu alai adama da la ka saurala kore munye nyabe adama la nyabe alala bolo be adama la bolo be alala shembe adama la shembe alala me ate komi ala saura ani adama chogo be ye kelenya fana 100% laysa kamislihi shay'un wa huwa shamil bashir ala ni foi tese ka misali ya nyona ala ye meni masade donc ala yeli masade donc la nyini yede ala ye adama da ala ka saura la mana ashamiu albashiru lahu yaddu wa lahu rujul ala ye meni masala ala be meni ke ala be yeli ke ewa minye ewa bolo be ala la sheumbe ala la nyini yeninde
kelen bɛ yen nɔ n'ale ye wasakan ni fɛn minnu kɛ jinɛ ko yɔrɔ la o b'a minɛ o ka nɔgɔn ale ma ale t'o tigi jate kosɛbɛ kan filanan min bɛ yen nɔ n'ale b'o jate o b'a sɔrɔ o ta gɛlɛn ka na ale ma fɔ jinɛ ko yɔrɔ la jinɛ ko man b'a bolo yala ale bɛ ni lahala minnu na ni ale bɛ kɛ n'a bɛna kɛ ni ka ɲɔgɔn cɛ. Bon ko ewa mɔgɔ dɔ ko jɛɲɔgɔn fila b'ale bolo jɛɲɔgɔn dɔ in ni ale ye fɛn o fɛn fɔ ye diinɛ ko la o b'a minɛ a bɛ baara kɛ n'a ye a tɔɲɔgɔn dɔ in ni a ye min fɔ o ye o t'a minɛ o yɛrɛ ye kɛlɛ bɛ ta k'ale sɛgɛrɛ kɛlɛ ka jugu ale kan mais min t'ale ka kuma minɛ n'a kɛlɛ ka jugu a kan ko ale bɛ o de minɛ kosɛbɛ minɛ cogo ɲuman na ka tɛmɛ dɔ in kan ko ale ye munafaki ninnu ɲɔgɔn cɛ wa ayi e ye bisi ɲɔgɔnya ani kanu dɔ yɔrɔ de la dɔ yɔrɔ tɛ min ye min wuro ilimani al-hubbu fillah wal bughdu fillah limaniya juru belebeleba dɔ de ye n'i bɛ mɔgɔ kanu a kanu ni ala ko ye n'i bɛ mɔgɔ kɔ a kɔ ni ala ko ye min bɛ teliya k'i jaabi n'a bɛ sɔn ala ko ma a jɛnnen don ni ala ko ye o de kanu ka kanu bonya ka jɛɲɔgɔnya bonya ka tɛmɛ nin kan min ni hari silama de don dɛ mais ni e ye min fɔ a t'a minɛ a bi kɛlɛ fana e yɛrɛ bɛ tiɲɛ ni diinɛ min kan a bi kɛlɛ o la silamiya hakɛ min b'a la jɛɲɔgɔnya ni o ye ka kanu n'o ye ala sɔsɔ hakɛ min b'a la i k'a kɔ ni o ye mais min bɛ ɲuman kɛ a bɛ ala bato a bɛ ɲuman kɛ a bɛ fɛn kɛ dɛ i gɛrɛ o de la kosɛbɛ i k'o de kanu kosɛbɛ i k'o de jɛɲɔgɔnya kosɛbɛ ka tɛmɛ nin kan donc e filɛ ka bisi ɲɔgɔnya ni kanu ni jɛɲɔgɔnya dɔ yɔrɔ la de a man ka dɔ yɔrɔ min donc min ni silamiya ɲuman b'a bolo a b'i ka kumaw lamɛn a b'u mɛn a b'i kanu bato kan o de kanu ka tɛmɛ nin kan bon ko dɔ ko olu bɛ sali yɔrɔ min cɛkɔrɔba dɔ bɛ n'u bɛ sali a bɛ jɔ mais ni ale ye dɔɔni kɛ n'a ye dɔɔni kɛ jɔli la a bɛ sigi ko n'a sigira a bɛ wɔ min tɔn wo dɔ bɛ tɔn yala a ka sali kɔfɛ a ka to safa la mɔgɔ jɔlen ma wɔ min tɔn a sigilen b'o tɔ cogo di ɲana i sigilen bɛ palasi min ta i jɔlen kɔni t'o ta ni mɔgɔw bɛ kuma u ka kumaw kɛ ni jɛlanya ye donc cɛkɔrɔba min ye nin ye ala ko fattaqullaha masatatum e tɛ cɛkɔrɔba ka lahala don ale yɛrɛ de b'a ka lahala don n'a y'a sɔrɔ a tɛ se ka mɛn jɔli de la ala bɛ se ka hakɛ min jɔ ala y'o de bila kan n'a sɛgɛnna a dagara a ka sigi ni wo tora i gɛrɛ ala kɛ ni wo tora e k'i gɛrɛ ala ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais o t'a a yira ko ale ka sali safa kɔfɛ a bɛ jɔ safa la de k'a ka jɔli hakɛ de kɛ ala ye hakɛ min bila kan n'a se bɛ jɔli min na a b'o kɛ ni a sɛgɛnna ayiwa ou bien a tɛ se k'a tɔ jɔ a bɛ sigi fɛn ta kan o la donc ni wo tora i gɛrɛ ala bon ko ni mɔgɔ nana e ka don da la ko kan ka adabu mun k'o ta kɛ ko dɔw bɛ kɔnkɔ u bɛ da de kɔnkɔ u tɛ salamu bila bon n'a y'a sɔrɔ e bɛ so kɔnɔ min nana don da la a b'a dɔn e bɛ yɔrɔ la n'a ye salamu kɛ i b'a mɛn salamu de bɛ bila fɔlɔ n'i nana mɔgɔ ka don da la adabu salamu de bila kan salamu bila fo siɲɛ 3 n'a m'i lamina i bɛ sagi bon dɔnnikɛlaw ko n'i ye soneri sɔrɔ da la fana i bɛ soneri gosi o de bɛ bila salamu dɔ la ni e ye soneri in gosi wagati min a nana ko jɔn don i b'a fɔ ne karisa de don i bɛ salamu bila ka wagati ou bien n'i yɛrɛ y'a dɔn u bɛ yɔrɔ min i tɛ salamu mɛn mais n'i ye da kɔnkɔ u b'a mɛn i bɛ da kɔnkɔ baasi t'o la i bɛ da kɔnkɔ bon dɔnnikɛlaw ko da kɔnkɔli adabu b'a la kan'a kɛ kɔnkɔ ka da kɔnkɔ fo ka mɔgɔ tɔɔrɔ n'i ye da gosi i bɛ makɔnɔni kɛ ni mɔgɔ nana filɛ ni mɔgɔ mana i bɛ sagi ka gosi i bɛ makɔnɔni kɛ ni mɔgɔ nana filɛ ni mɔgɔ mana i b'a gosi siɲɛ 3 ni mɔgɔ mana i bɛ sagi ni mɔgɔ nana o wagati a ko jɔn don i bɛ tɔgɔ fɔ i bɛ salamu bila kan i bɛ jɛ ɲina yamaruya ɲina fɛ
bon ko arawatibu munun be ke farda ku arakanta ni fula ko juma do be ke cogodi juma nye nafila te juma bulo arakanta ni fula min fora afora salli fana farda salli nunu de juma sentola juma de nani bo o ko fede me juma nye nafila kere madama ciden ko doro ni nana juma la eri mi hakke min kan no ye doro ko salli sana almami kana me nafila kere madama nafilatul mutlaq o de be juma nye hakke min mo sebe hakke min na doro sana almami kana bo salli me nafila kere lente juma nye fela bolo me juma ko fela la arakanani be parce que juma ko fela la kuma fula de be abdullah ibn umar ko juma ko fe ko ya yera kan fula salli ka fara ciden ka akaso kono harisa do na ciden ko ni mo minye juma salli ikara kannani salla ko fe ni hadisa fula ko fara nyon ka kuma chaman nanala do ko juma ko fe ni ebeti ka sode katan nafila ke ko ni tarika so arkan fula salli men ni ebe ewa salli juma ko fe ni be salli misiri de kono nani salli ko parce que ni fula salli mo kana mi ko sagere ka juma salli la ko ni ba salli misiri kono nani salli men ni be ta salli ka so de kono fula me cheikh dalla bumbaji ko akon ni nani akera sa iye salli misiri kono adagare kan nani salli i salli ra kaddu kono adagare kan nani salli donc la kul hal juma ko fe nani ba ko fe me juma nye nafila ta bolo nafilatul mutlaqa ibe ko ke me nafila kere madama bo ko ni ambalma do ko ala ya le jarabi